sutura la. Itululu juvidon, fokungo do yusra, ala devi bow, kwamati yeradan, liyene togo, liyene kamutan, ure. Ouais. Voilà. Ciao Togoli. Wallahi, laisse. Ça va? Ouais. C'est grave pour moi. Ouais, Ah, Bonnie. merci. C'est télé, il n'a pas l'air. C'est ici, ouais. Ah non, Mati. C'est pas donc l'idée de la cour kachao. Ouais, ici. Ah, ok, problème de là. Ça va quand même? Ouais, ça va, alhamdulillah. Ah, tiens, mais, il y avait le gars là, il copiait, mais autant. Vous l'avez? Ouais, alors, tout para, donc, il a continué. Eh, wallahi, bara, n'ayam, ima, ama kukan. Parce que, ça, non, il m'a fait de tromper, mais, era kon ma don san ko ni ti jagli tu yere lari mais baro mo gon fene mo wa la kambe jenye peti mo la wulan fo na kan ta yi ta yere la ima abenyaw ima amala fo bon ibaro ko jenati ko be ni ma so jo yere to la bi mo ko amano ko ne era kon mo kalama alna so lexiga so do bon na yere sera kan ti o fra no ka to la ban fene ka sa quoi Non, ça c'est bien. ima Non, quand il ko ouais c'est-à-dire, moi, il a tout dit à qui tu es là, Kodo là. ko ka sa Tout ah, c'est vrai, non, il fait. pero Mais il va donner une lettre à moi dans 5 000 là. akadia À Wakadi. Là, et moi, arrête. na goge Ok. Non. Et comment nous me gâchons du Google, non? Est-ce qu'à mère? wa convocation we Ah ouais. Là, les mousses. Nindi ira kekei. Nenya tilare. Mais elle se casse ma tout. E muso fila be kɛrɛ la surtout terimuso ma fila olu bɛ kɛlɛ la kelen e yɛrɛ ka go ye e tɛ se ka fila ye n b'a fɛ ka jigin la dɔɔni dɛ ne bɛ mun ɲini i fɛ i ka kuma ara fɛ u ka nin ko in ban parce que ne ɲɛ bɛ fangala taga ni fɛn minnu n'a ko la maa i bɛ fanga ma nɔgɔn dɛ ah fanga ma nɔgɔn dɛ donc i bɛ kuma ara fɛ u ka nin ko in ban nin ka kɛ ji bɔnni ye n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ layi a ko fɛnɛ a mana munumunu cogo cogo a tɛna taa k'e yɛrɛ bolo da ne bɛ mun ɲini fɛ i ka kuma ara fɛ u ka nin ko in ban n'o tɛ a ko mana munumunu cogo cogo a tɛ taa ka i yɛrɛ bolo da dɛ ne bɛ mun ɲini fɛ o ye i ta kɛ n ta si dɔ ye a laban a bɛ bi e yɛrɛ de da la. Varan e kɔni b'a dɔn fo ka dugukolo meleke ne tɛ se ka dɛsɛ muso la e kɔni b'o dɔn n tora ne bɛ ka kuma in n t'a dɔn n'i bɛ ka taa fan faamu ara yɛrɛ de filɛ i b'a dɔn ara kunkolo ka gɛlɛn quoi parce que ne yɛrɛ k'o fɛ ɲɛna sigida in bɛɛ b'o kalama wa côté ko la ne ma mun kɛ ara ye pour que a ka kow to n ta la mais o bɛɛ la sani ko ka se yan nɔ depuis ni ko daminɛ ne kumara ara fɛ ka dɛsɛ ka f'a ye buru la ka f'a ye file la ka mɔgɔ bila ka f'a ye n ko ara i sen bɔ fanta sen na fanta tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fanta de y'o a bɛ gɛrɛgɛrɛ kow la a bɛ taa ka fɛnw ta ka na o bali bi da la yen nɔ o n'a ta bɛɛ muso ye cɛ ye cɛ ye ko mana kɛ cogo cogo cɛ de kan ka kɛ sabalibaga ye wa cɛ de kan ka kɛ muɲubaga ye c'est à dire parce que muso filɛ nin ye muso bɛ ko kɛ ka sɔrɔ a m'a miiri cɛ dun filɛ nin ye n'a ma ɲɛ an bɛ ko kɛ an b'an miiri fɔlɔ est ce que nin ka ɲi est ce que nin ma ɲi bon a mana kɛ cogo cogo muso ye muso de ye quoi e de kan k'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la i kan ka courage ta nin ko in de la n'o tɛ ko in fanga ma nɔgɔn dɛ i bɛ ko dɔ daminɛ don mais i t'a laban dɔn dɛ. ko dɔ bɛ yen nɔ e b'o kalama o ko jumɛn convocation in e b'a dɔn a bɛ mɔgɔ min bolo ayi non n t'o dɔn convocation filɛ ne bolo so kɔnɔ wa filɛ ne y'o de f'i ye o n'a mana munumunu cogo cogo a tɛ taa ka e bolo da an kɔni b'a dɔn a tɛ taa ka ne bolo dan o parce que ara ka diɲɛ ko bɛɛ ye ne de ara ka fɛn bɛɛ ye ne ye hali ne bɛ ara ka ko minnu ɲɛnabɔ kɛnɛ ma a somɔgɔw t'a kalama o ara nana ka na convocation di ne ma fo da la yan nɔ ko fo ne de ka taa n jɔ o ko kɔrɔ n y'a essayé ka convocation sɔrɔ a bolo togo o togo a ma sɔn a kɛra jɔn ka problème ye sa ne tɛ yan ni bɛsi nana a b'olu le ta ne tɔgɔ tɛ convocation kan kuma kɔni tɛ min bɛna kɛra kunnadiya yan ko ne yɛrɛ taara bɛn ni u ye u bɛ ka jɛ fu bɛɛ la ka fu bɛ bugu ko in saya yɛrɛ bɛna bɔ ko in na convocation kun tɛ bilen saya ko de bɛna bɔ a la ne bɛ mun ɲini fɛ i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la ne ɲɛ bɛ mun na o y'o de nin ko in ka ban quoi parce que cɛ kɛlɛ man ɲi dɛ layi i b'a dɔn foyi tɛ bɛn bɔ quoi tout compte fait le mal est déjà fait donc an bɛ mun de ɲini sisan ne bɛ fara i kan c'est à dire an ka solution bɛɛ kɛ yaasa ninnu ka nin ko in dabila parce que musow ka ko filɛ a ma nɔgɔn donc an k'an banba halisa n bɛ fara i kan dɛ an k'an banba nin ko in
ama na fɛn c'est-à-dire fɛn fɛn ka d'an ye an k'o kɛ nin ko in na yasa nin ko in ka ban quoi. A kɛra gɛlɛya a kɛra nɔgɔya ye an k'o ko kɛ pour que nin ko in ka ban i y'a faamuya. Varan yani kuma in diyara n ye trop parce que mɔgɔ ni ne bɛ far'i kan n'i bɛ kungo la k'i dɛmɛ bi a bɛ cogo di ne jɛɲɔgɔn joli bɛ yen nɔ bi n'u y'a kɛ i n'a fɔ depuis ni problème sɔrɔ u y'a kɛ i n'a fɔ o tɛ ne dɔn mais bi e de y'a b'i yɛrɛ la ka wuli ka b'i f'i ka so ka na k'i bɛna kuma ne fɛ nin ko la a diyara n ye trop wa a bonyana ma. non o tɛ ba la o kɔni tɛ ba la n'a ma ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn kan kɔni a ka kan a ka ɲɔgɔn bilasira ko dɔw la surtout nin ko fanga bɛ ko mun na a ma nɔgɔn dɛ. ne yɛrɛ n'i ka cɛ yɛrɛ fɛnɛ kumara non Vara ye kamana kana kan ne ni Vɛrɛ yɛrɛ tun ye solution dɔ sɔrɔ ɲɔgɔn bolo a ko ne ma ko n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛna fɛrɛ la an b'a ko ɲɛnabɔ nka ne yɛrɛ de tun bɛ fɛ fɔlɔ ka Ara ɲɛ gan o la n'a bɔra ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la a tɛ don a la bilen parce que bi mɔgɔ filɛ hali n'a ma ɲɛ i b'a bɔ problème na i b'a to a ɲɛ ka gan dɔɔni wa a ka dɔn mun b'a la. vraiment n'o kɔni don hakili sigilen don fɔlɔ nka o n'a ta bɛɛ o tɛ ne bali ka fara i kan dɛ i y'a faamuya a mana munumunu cogo cogo a dɔn k'a fɔ ko ne de i y'a faamu. I y'a faamu voilà. cɛ nka cɛ kuma yɛrɛ donna ɲɔgɔn kɔnɔ kow ka ca ne yɛrɛ ma se k'ale féliciter n terimuso ka ko la ala non nka cɛ ni ɲɛna trop cɛ nka cɛ foyi tɛ mɔnɛ bɔ ni nin tɛ ni ala cɛ bɛɛ tun t'a da sɔn ko f'e ma k'e tɛ baara kɛ i t'a kɛ tan bon à un moment donné ne yɛrɛ tun bɛ dɔ f'i ma dɛ mais non ni ɲɛna trop. n bɛna fɛn dɔ f'i ye c'est-à-dire ko kɛra cogo cogo foyi tɛ yɛrɛ ladi bɔ quoi hadamaden i kɛra cogo cogo a dɔn ka fɔ k'i yɛrɛ ye quoi o kɔni i y'a faamu ko mana munumunu cogo cogo mɔgɔ mana kumalankolon f'i ma cogo cogo a essaie dɔrɔn i ka k'i yɛrɛ o dɔrɔn de don ouais n ka cɛ non ala ka furu ni si bɛn nin diyara n ye trop n terikɛ jamu don ko b'a di an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ o la ye. Ara, ça va? Kokan? Ça va pas dɛ. Ça va pas mun dun bɛ yen? I dɔgɔmuso ka ko tɛ wa? Ne dɔgɔmuso. O ye ne dɔgɔmuso jɔn ye? Pupike. Pupo den ye mun kɛ tuguni? Dalamankan dɔ de tɛmɛna an ni Pupe ni ɲɔgɔn cɛ kari mun na. Pupe de filɛ nin ka taa plainte tigɛ ka na don an kama. Ko mun? Ara e k'i sigi ten. Ni kuma in ni jɔli tɛ bɛn dɛ. A dun fana ni sigi fana tɛ bɛn dɛ. Dalamankan ka tɛmɛ aw ni Pupe cɛ fo ka taa se plainte ko ma. O kuma e terimuso tɛ Pupe ya? Ayi dɛ. Ne terimuso tɛ Pupe dɛ. An bɛɛ bɛ kari kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔnbaga de b'an cɛ mais an terimuso tɛ dɛ. Mais o n'a ta o ta i ni maa o maa bɛ sigida kelen na mankan man ka tɛmɛ aw cɛ fo ka taa se fanga lataga ma e kɔni bɛ k'a fɔ cogo min na n'a kɛra ten vraiment a ma diya n ye. I kɔni b'a dɔn depuis k'e kan dɔn n ma nkalon tigɛ fɔlɔ mankan sɛbɛlama yɛrɛ to an tora kuma sama sama ni fɛn de la ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a taara plainte tigɛ ka don ne ni Fanta kan i tɛ Fanta dɔn wa ne terimuso in. N Fanta dɔn. A taara plainte de tigɛ ka ne tɔgɔ k'a kɔnɔ ka Fanta tɔgɔ k'a kɔnɔ e ni ala cɛ o ka ɲi an ni Pupe ni ɲɔgɔn cɛ mankan yɛrɛ la Pupe dimi min don an na ni mɔgɔ tun bɛ plainte tigɛ an de tun bɛ plainte tigɛ an yɛrɛ ma fɛn min kɛ kojugu yɛrɛ ale tilala ka o ko dépasser fo ka taa plainte don an kan. Ni gɛlɛyala mais ne yɛrɛ t'a dɔn ko Pupe bɛ sɔn nin ma wa mais n'ala sɔnn'a ma a dan bɛ kɛ nin i m'a fɔ n ka kuma fɛ da Pupe ye ne dɔgɔnin n bɛ kuma dɔn a tulo la a ma sigi ni min ye. A jateminɛ dɛ a jateminɛ i ka kuma fɛ yɛrɛ de. Ni yɛrɛ tɛ mɔgɔ lankolon dan i ni mɔgɔ min bɛ sigida kelen mankan bɛ se ka tɛmɛ aw cɛ ko sigikafɔ m'o ban fo ka taa se plainte ko ma. Convocation ye hɛrɛ yala yala de k'an bolo ne yɛrɛ solution tɛ ne fa kun bɔra kalama dɔrɔn a tun bɛ ne faga de ne y'a bɔ n bolo de ka taa di Layi ma Layi dun ko k'ale tɛ taa walikaso kɛ dɛ. Ok. An dun bagara Layi fɛnɛ ma Layi ta tɛ convocation ye a mana munumunu cogo cogo a bɛna biri an de da la a bɛna bin an de kan. N y'a faamu sa. Fɛrɛ k'a la dɛ. I sera i se yɔrɔ la Pupe tɛ se ka foyi de bɔ ne bolo. I y'a fɔ dɛ Jazo. N bɛ tila sisan n bɛ tilen n bɛ taa so n bɛ kuma a fɛ. O kɔni ne kɔni sera ka solution ɲini na ala de b'i sara parce que mɔgɔ i tagalen fanga na fanga yɛrɛ tɛ tɔgɔ ɲuman yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko ka taa surtout muso yɛrɛ subhanallah ala k'an kisi a ma. Mais ne b'i ɲininka o mun yɛrɛ de tɛmɛna aw ni Pupe cɛ fo ka taa se fanga lataga ma. Allahu akbar Jazo o to yen Pupe taara Fanta ka ɔrɔbu de siɲa
ka ne ka ne samara ni sagi siɲɛ ka taa n'a ye soirée kɛ yɔrɔ dɔ la cɛ in siŋɛ a tɛ segin an ye ko sugu bɛɛ k'a fɛ k'a ka nana an ka fini a ma sɔn k'a di an fɛnɛ y'an ka fini a la an y'a buruja kare kɔnɔ k'an ka fini minɛ a la o de kosɔn a taara plainte tigɛ ka don anw kan mais est ce que poupée kunkolo kan i bɛ taa walifɛn siŋa i tɛ segin ka t'o di u bɛ t'o nɔfɛ u b'u ka fɛn ɲininkali k'i la i bɛ mais n'i b'a deli ka n'o yɔrɔ ninnu bɛɛ fɔ dɛ a fɔ dɔrɔn k'a ka taa plainte retirer kana n'a ɲininka kɛlɛ yɛrɛ kunna a fɔ dɔrɔn k'a ka taa retirer parce que a dusu bɔlen don hali ne nana ye a bɛna fɔ i ko tiɲɛ ne tɛ k'a sɔrɔ an dun b'a dɔn depuis i kɛ o kɛ ka ne dɔn ne ma nkalon tig'i ye fɔlɔ a y'an ka finiw de sigi an y'a buruja o mun na dɛ o ko de filɛ nin ta ara e k'i kɛ pewu n ye nin faamu n bɛ tila sisan n bɛ se poupée yɛrɛ ma i ko ten dɛ awɔ i hakili latigɛ a kɛ komi nin ko in banna ka ban Jazo nin ye convocation in tile 2 de an bolo n'i ma taa bi bɔ yan nɔ dɔrɔn i ka taa kuma poupée fɛ ɲɔ tɛ polisiw bɛ n'an cɛ dɛ ayi n bɛ kuma fɛ u bɛ n'a minɛ walayi e k'i kɛ pewu n bɛ kuma fɛ i y'a fɔ dɛ awɔ n bɛ kuma fɛ n jigi b'i kan awɔ ne bɛ na so fɛ ok an b'a kɛ ten i m'a dɔn diɲɛ tɛ dɔn ka ban ni sera nin na Drame, billahi koye cɛ kura Drame ni wula billahi Drame ne y'o de fɔ n ko Drame ne ye sanga a n'a ka waati ne bɛ content jelimandiya de wa sara de wa ala y'o di kelen ma Drame billahi e min bɛna kɔɲɔmuso kura ta sisan kɔɲɔmuso pɛlɛpɛlɛni hali min mana ma fara ka bɔ a la n'u b'a fɔ ale ma ko kɔɲɔmuso minɛrini o ye ne jeliba tɔgɔma de ne jeli minɛrini tɔgɔma Drame a barika ye don tɛmɛnenw na a barika ye kunungo a barika ye bi ne b'a dɔn sa ne ni e kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye e bɛ ne sɔn fo ka ne nimisi wasa Drame billahi hɔrɔn ka kɔrɔ an ka lajɛlen filɛ dɛ ne y'o de fɔ ala ye den dɔw da olu bɛ kɔrɔbaya ka taa se furu ma yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ sa ala sɔnna k'e min da k'e balo fo ka se bi ma fo ka se furu don ma billahi denkɛnin min ye wolofa kunna wolo faso kɔnɔ ni ka woloba kunna wolo Drame jɔlen filɛ dɛ ne y'o de fɔ n'i taara aw ka du kɔnɔna na i bamuso bɛ content n'i ye a bɛ waso n'i ye ka d'a kan i ka kɛwale ɲuman i ye mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen bonya sigida la i ye cɛkɔrɔbaw bonya i ye musokɔrɔbaw bonya e bɛɛ k'i mansaw ye ne b'a dɔn e ka nin kɔɲɔ bɛ ja dɛ Drame billahi Drame n ko ni ni halala jɛra a bɛ halalaya ko de k'i ye Drame an kana fɔ k'an bɛ nin kuma in caya koyi i ye nin dege fɛn min na i kɛwale lamaga joona minɛrini jɔn bɛ k'i kɔnɔ jeli minɛrini naamu i ye fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ wayi nka ne tun b'a fɛ ni n ka mariage yɛrɛ don i bɛ taa donc fɛn fɛn se mana kɛ n ye n b'o k'i ye i y'a faamu awɔ Drame e ko mariage don wa Drame sabali sa jeliba ne de y'a f'i ye sabali i mun y'i ka kɔɲɔdon kɔnɔ a tɔ ma jan bilen o bɛ kɛ cogo di o tuma ne ka denbaya de bɛ e kɔnɔ baloko la fo e ka kɔɲɔ don wa sabali sa Drame wallahi ne t'i dɔn nin ye dɛ Drame ne kɔni b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jeli kɔni tɛ se ka kɔɲɔ min sa tile joli n'a fɔra ko kalo kelen halisa ko ne k'o kɔnɔ o tɛ bɛn sa sabali sa i deli ma ko lama wallahi i ye halala de ye sa ne b'a dɔn halala bɛ halala ko de kɛ i deli ma ko lama jeli minɛrini ne de y'a f'i ye e k'i muɲu dɔrɔn yanni kalo kelen tɔ ma jan bilen fɛn fɛn se mana kɛ n ye o don n b'o k'i ye Drame e bɛ ne dɔn sa Drame sabali sa Drame e kuma e ɲɛ tɛ ne kɔnɔ na ne kɔnɔ lɛ ni bɛ se ka fɔ a yɛrɛ ma wa n ko jatigi sɛbɛlamaw jatigi kumabaw jatigi cɛ kumabaw de bɛ ne bolo wa e b'olu la koyi ni e ko k'e b'i fosi ka bɔ a la sisan a fɔ yanni e ka kɔɲɔ don cɛ kɔngɔ tɛna ne faga wa jeli minɛrini ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye n'i m'a lajɛ i ka régime kɛ i kɔnɔ ye i laban maaw bɛ sɔn ka f'i ye k'i ye cɛ kɔnɔma ye dɛ Drame cogo di ta n ko aw de ye ne kɛ tan n ka jabani billahi k'a ta ne duguma fo ne sanfɛla la i bɛ fini sirilen don i b'o fana dabila i y'a mɛn aw ye m'a mɛn ko jeli minɛrini wa n y'a f'i ye cogo min na a to ten dɔrɔn Drame a to ten Drame la ilaha illallah nin y'a ta tuguni bɛɛ ye wa a bɛ ka taa de koyi wa filɛ billahi ne y'o de fɔ tellement que sisan hɔrɔn dɔw barika bɛ ka ban e ka kɔɲɔ a jɔrɔ bɛ ne na dɛ e bɛ se ka muso furu nin k'a kan ko muso k'e bonya kɔɲɔso kɔnɔ k'e dusu suma k'e ka den barikama sɔrɔ wa k'a sɔrɔ e bɛ ka jeliw tɔɔrɔ e ni ala n'a kira cɛ hɔrɔn kamalen yɛrɛ bɛ se k'i dɔn cogo di k'a fɔ k'i ka kɔɲɔ don ko n'o tɛ ko wari tɛ di jeliba ma surtout ni jeli minɛrini tɔ yɛrɛ ne lajɛ sa wallahi ne bɛ kulo mɔgɔ o mɔgɔ la hɔrɔn kamalen fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ waso mais e ka nin lajɛ wallahi i ye tɔɲɔ cogo min na ala ka to kɔɲɔmuso k'i tɔɲɔ ten wallahi i bɛna den o den sɔrɔ u bɛɛ k'u sen fili kɔnɔ wallahi tɛ hɔrɔn ɲɛnama ye n'a fɔra don ka n kulela dɔ la yan fɛ o ye molobaliya kelen kɛ ko juru i ɲɛ b'a la dɛ
barika ko kuma bɛ fɔ dɔw la barika kisɛ kelen t'u la wala ɲɛ b'a la sisan jatigi dɔw dɛ hali olu ka kɛ jeli ye an tɔgɔ kɛ hɔrɔn ye n'i ye mun kojugu ye wala y'i tɔɔrɔ dɛ ne ko k'i yafi ma